min filɛ n bolo Lubana Zahari ni 40,000 Bati Sefula Zaituna filɛ Bati Zaituna filɛ Sefula Zaituna in fana ye 30,000 Bati ni ye bugungala ye 80,000 bon sisan Sefula e k'a lajɛ kɔlɔsi ninnu filɛ maa dɔw bɛ yen ne ti baga ninnu na fiyewu San bɛɛ n'a nafa de nin bɛɛ n'a kɛcogo de don mais n'a fɔra Zaituna n'a fɔra Lubana Zahari karamɔgɔw b'o dɔn o b'a dɔn ni kɔlɔsi in sara don min Ala ka hinɛ an karamɔgɔ la Bunanyangi jɔn bɛ a bɛ k'a bolo si k'a fɔ Jabal Nuru Kuluwo filɛ an ba Kadija kun bɛ basi kɛ kira kun a bi taama ka don yan kuna bɛ k'o fɔ a tilal'o la dɔrɔn ne y'a kɔri n ko n ka jɛ ɲɛ kɛ kɔlɔsi in na ko n'a ɲigira seko a ma sa nin de ye Lubana Zahari Lubana o tulo b'a la kɛra Maka donc sisan ɲɛ bɛ nin kɔlɔsiw la jinɛ tɔgɔ dɔw bɛ yen n'a fɔra Ala tɔgɔ yala a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko Ala tɔgɔ tɛ kɛ yan Sefula mais Ala tɔgɔ 100 bɛɛ wele Ala tɔgɔ tɛ fɔ yen n'i ma da o la n b'a cité k'a di n ko sisan dɔnnibaaw k'a lamɛn mɔgɔw bɛ baara 100 kɛ Ala tɔgɔ tɛ fɔ yen dɛ Ala tɔgɔ camanba ye su kumakaw su kumakan kaburu kɔnɔ su kumakan o gunaw bɛ yen o su kumakan ani jinɛ orobo jinɛ minnu bɛ yen n'u tɛ t'u jɔ ka segin fɛn na bilahi walahi ne k'a fɛ n'u ɲɛmurula ni fɛn o fɛn u bɛ taa dɔnnibaaw tulo b'a la sabu dɔnni fiɲɛyara de u kana tulo kɛ dɔnni la o de kama ne bɛ fɛn kelen de fɔ min sigi ni n ka hɔrɔnya de Sefula ni kɔlɔsiw filɛ nin filɛ nin ye ne tɛ sɔn ka nin don kan na ka yala bari n'i y'a don i kan na ka yala hali ni maa ye kuma jugu f'i ma a t'o fan ba a bɛ to asida la so a bɛ to ji la. Ça veut dire kɔlɔsi min fɛn fɛn bɛ don Isu Mamadu kan na a n'a don a bɛɛ n'a parili tɛ a bɛɛ n'a kun ye la ni parili don n b'a don a bɛ komi n na nɛgɛ in di yan tan i y'a faamu ko in i ɲɛ bɛ nin na ne ti nin don ka yaala kɔrɔ dɔ b'a la a tɛ se ka don est-ce que i y'a faamu a kɔlɔsi tɛ se ka don o bɛ yen nɛgɛw fana bɛ yen an bɛ nɛgɛ minnu don bolo ne tɛ tɔw ta dɔn dɛ mais ne ta ninnu tɛ kunfɛ ko bari u ti don yɔrɔ bɛɛ nin min filɛ ne yɛrɛ bolo la nin kilo 1 ni demi nin kilo 1 ni demi ye mais a dilayɔrɔ la nin dilayɔrɔ la n'i y'a lajɛ n'u y'a dilan k'a ban fɛnw b'a la Sefula bɛɛ tɛ se ka fɔ da la i b'o de to i kɔnɔ n'o de ka ɲi kosɛbɛ ko la nin nɛgɛ. mais souvent labɔn dɔ bɛ tɔnɔ di ma i tilali n'o dira mori min ma don i tilali n'Haidara tun ye mori tɔw tun bɛ to dun de o dawula b'ale la Ala y'o d'a ma dawula ye fɛn dama ye dawula dɔ bɛ yen Ala b'i da n'o ye k'a d'i ma o ye Haidara ta ye mais dawula dɔ bɛ yen i b'a ɲini n'i m'a ɲini i bɛ sa i la nɔgɔsilenni hali cɛ tan t'i dɔn i y'a mɛn bon ɲɛ bɛ nin kɔlɔsiw la kɔlɔsi 2 min ni ne bɛ siran ɲɛ n ka kɔlɔsiw bɛɛ la ni ne don i yɛrɛ tɛ kɔn ka bɔ Zaituna yiri ani nin Sefula n'i ye nin tale ka sigi dibi la diɲɛ don o don n sigi mɛn kojugu dɔ tɛna n'i y'i sigilen ni ɲɛ dibi la don o don ko n bɛ ka nin caro Sefula o tɛ ko ɲuman ye dɛ donc ne bɔlen hiji la ne ye ninnu bila n t'a fɛ ka maga o la nka u ta ko bi ko dɔw bɛ yen m'u ta dɛ parce que ni maaw ye dan sago u b'a ta an bɛ yan n'an ka hɔrɔnya Sefula moriya la ne tɛ k'a fɔ a ko diɲɛ dugukolo kan maa tɛ yen maa min delila k'a fɔ 2,000,000 kuru ka na Sekamari ka baara sara filɛ 1,000,000 kabi Ala ka n da Sefula ne bɛ de ne b'a fɛ yanni ne k'a fɛ ka na 1,000,000 di yan ne b'a fɛ e ma o yɛrɛ de ka ɲa ɔ donc sisan n'u t'o tigi si to yen dun donc sisan Ala wele ni maa min ni Ala ka di a bɛ jaabi ye donc ni kɔlɔsi 2 in ne tɛ sɔn ka ninnu ta ka n sigi n'a ye fiyewu hali n ka siri bolo kan ko n bɛ baara kɛ n tɛ sɔn mais n'i y'a dalajɛ don o don a fɔ dɔ den taatɔ don kaburu kɔnɔ
ala kana no mina ma do kalfali la do ya ni do yi ni dauka du munu kalfa menne la je kono bi adu ne se ka ni ya li shi fiya ka chale bon ni yi ni dauka kiti faro la juya la ni ye sigi i mana ke seti fo fe ni ibi boy i mana ke joroti fo fe ubi boy i kura tala ala jine robo mo go be ma foli na mo go tola nanga jine robo ina da ka dimo sama ruji ala ya ala te yakara zibudu ala te kasun kasadu ala te amu saka ko amu kala hon bayirati ya ala te bara wutudu ala te urwane odo woklon ni jene no do nyama jedu ngere kedu sogoro do aywa se fulani mebala hali nangili ni bebala mami kalfari la ni daka mama kalfara ne shi wa madula hali jamana a kalfale ne la ni daka ibetu mo ko yana ko de ka pamate malikula mali kalfara ne la wa ma kalfane la ne faso di mali o de kama ni jale do aka mama ma fara la ibetu aro ananzi ka fle ni laidu di mali de o ma ha o nu nyete ko la ubina ko yewu ajugu bebe fa ka banyina mama se esigi meki ko jotaro yere nyebe dola ya ka kele chawo ya ki maliko na fulu takadu ulu beya na fulu da ha lubana zari fle lubana fle ngana zaituna fle ya o memo manga kani kalifa koneka zigi ka ala wele sugu do kiye ka soro aseti otibe na fulu be mamunu fe sebuye jago kala baw ibi ta soro sigi dala o ta fe kuye unyi damu ka fu ka butiki ka bi oni yo ke ka ba o de kan shiba mami donc ne be singa dividu inu cheti mana ala o do no die isa wala sa do comment ça monsieur Bokal o se ka ke ala diru ko na ala di a chamamba ma bile meni hake ma bi na je ma ni hake ma bi bar ni hake ma bi ala te so ka wuli de ya me hake yi bi zaituna tonya lubana zari tonya foi tonya bi ibe salo mone bi do mo ku janjo hake ni hake mi bi fa karam bila ma fe nga wuli shaka mo be yale ibe wuli ni ala sona ko wari ka obina yu abiya nga obina yu amina na samu amina samu awo abiya nga ya ni mission ba amna ma anga talikula ni ala sona na ko ma ko sebe benambe show match ma fere bi cha bana ti don ko fe mo aya jiti no wati la bana ke bo cha bana do bela ni ko sebe show cha bana frabala bon frabado nyewo fe na be class mami wulo nani che bana fratu mami wulo na ho fratu bati se fula fratu la mami ye wale muso mo wale che otono ko muso mi na wala ka cheni ke ka ke ala nana ki halaki do ala bo fratu tala mais gere bina munu nga bana ni o fura be ne bu isa wala sa o be mulu muso ka dengo be mulu ya me o be ne bulu furu ta be mulu mbebe ya jine kulu dimu na gere mo anu ka to ba dimi no ne kimiri dimu bulu kono bebe ne kono dimi no cha fura wala o ma fa shuwa ke to kuma kare na do mo be ya na abu bo ma bana bon c'est là au point au débat ira ko ni ko sisa ki mako be alaika jana ne ka mi tu na ka wala bo ala ka ko fe ga wala frate jana ni bese ki yere bunya ibita na keta ki funu ka ke ki funu disi bara bibunya me ka janya tai chida o frate ma bu foi te farauka jana show tabani debeli e wuli bali na juma keri le ibado ya famu debeli bechi debeli beta yoroja ode kama doi sigi dodo atigi konema shego nene matanga ko imise nyebo aneko ala ta ofe ya akoko ala be ya ongo kumana ebe chugo bi juma bi se ke la ko mi ma bi se kata chugo ndanga folo juma la de akwango gwaro ngo bonere bulantu ngo laje odo ye fedo ya ndo nana no bla YouTube same motu ni ha na njura ya ki dai kereka ni wati ke ola ni sera ka goro o ibinya o sawo la ina do ko de ni che do se fla de beni be ne o fo daga kele do be shego amaru fe daga mi bi du be daga kele ba do ka ta si ta du ko wati daga e mo ko chama ya ko fo ko do wari mi ta na e
Abidjan. Parti. Termina tout le Madu. Do era sako ko ngata ku ta do ka do mo nyere bulu fu ka to dala. O luta bulu fa bu ta. O bi di du 2 millions. 2 millions. O na do Abidjan du. Voilà, Abidjan du ko. Voilà mo do même beta ka fo déplacer kana nga du la wala to dala 2 millions. Voilà, le mo be ba. Na la sona amina tu fa o be klo ba la ma ke. Mais sur mammi France, la jamana ko na mo da la ha la be juya ana sala yoron na yoron protéger la o mangele o tachubala tachubu abe daga ino drama ke chugo amuso be yawo wala ma du do ba bulu no shita bulu aga daga yere ji ama ka bla ka ta dama se fula ko kilimbe saya lama abe ko araba do di fo mo ko araba fani araba fani ko re do mi araba wele ti se mi yaro mingera kana seri make araba min na ko de ko araba fani mana be ko di la na ya ko sangri fo sangre araba fani ati ko bi ma fengo fenya chi la sa juma sara ka obita dige ko so jabali bana yi kuma mi za da wara mu yi ga aha tani fly tani fly ube ya abiaisa abi de ali bi do taro lai mo fe ubi na ta do jabali bana o bata tam kiri la ha che mi la na ka dina ko sebe o de ne mami fi ga le ba mu la kana kana ko de nde ne muso ko na be ko gele ya de na bore ite sala de o kele ye kle bi yolo tay bana bi o kle bi yolo be do fenetri fe wala ila bo do la fe wala dudu la mana o daga imbe do o dashi wa fi bina ne o de so ka ni do karaba ka o de ko sa ni che kwa ti muso fe o de ka do awa o fura be soro lo ni muso kwa ti chefe fura bi soro lo ngani che kwa ti muso fe o kana ka do donc kan ni do karaba di be ma do ma do ba be ti so na ni ba fe ka do ni ba o do ni muso baniro ibi do ni ba o ka boya fo zeba ibi che mi soro no bi se ka karaba kile fla kile saba o manja be so na del gelema de sugar ma do ya la esi o re bi kedli so ka be ya mo to maka war muso bi ba kero bli so o ka ki ta ko fe de mana furu sire ka so ga cho jamba ko wo jamba no fana tekini me so ni ma ta na yi ye kuma fla fo lu tekini me so ni wulila muso do no fe fula akwa tembe ani tara mori fe mi di goke o ya fa te ko goke fo o boni dara sene mo no kuma ya o deningele ko no na ta de wure kaso kele ye muso de taka boya kata na jamana doka aw sele ya tare di paraw ka chevre ni o ka no ni ali foli ni o ka no ni o ka do joyi da ka gele de e ma dele muso mi soro furula foi la o kala bayila o ko gele de o me mi ni e pulo ka koro ti no ba kew o bara ni ka no de owo se ba mo bo de ke ma be o do bu kalu fe o na ka ta polisi no fe ka chege nga bo du go ne bi ndege sigi ka ibi kla ka sigi de ngoro du me so ni do e wole sisa ba fa am to ko ne am da am ka tara era na de kila sha am to ko ka karabo su kana ni ko kana na ko ka bo tele ni su ya bi bo tege ni na no do akoni reti bo akara mo kana ami faula la o dile kana o do amu black ka suma twala afachola ma de bi seki kana da ka so sa ana fara no kara mesoro abena na ka ta ma ko ni ma ko be ami sara fara ko na hakli sigira wala ana mo masra na afamna so papi ko de la papier ko ni o nye fo je be da shi ba bina na bara ko ta bina na fana ni de iko ye asara ti wa ti sara awo asara to wa ni sara ko me kati afamna namuru la yugo ba nyaka yugo ba saka wa bi no o be se funi kle o be se ni bare chama ta kale dola mun ganga tu fu do ben na no tano fali bi do na no tano me ambe ta ni do ta ya fam ambe ta do kume ku tagle fam donc ko be se afamna so mada an kwana amna do Abidjan ta kama ko sebe aya fa ngolo makono an
Seli furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka Abidjan so Abidjan taga a bolo dalen bɛ cogo di an ye kibaruya dɔ sɔrɔ k'a fɔ dɔ fɛnɛ bɛ ka disi ta n'an tɔgɔ ye k'a fɔ k'u ka mɔgɔ Seku Amadu kosɛbɛ Seku Amadu y'a ko cogo di kosɛbɛ i y'a ko faamu cogo di ayiwa Sefula i ni ce i ye ko fila fara ɲɔgɔn kan o ta dɛ Abidjan taga Sefula a bɛ sen an bɛ taa Abidjan an yɛrɛ ye don ta ka ban don ta samedi min ka na o samedi kunɲɔgɔn kosɛbɛ Dabi dati fɔ i k'a fɔ an ye samedi kunɲɔgɔn o bɛ bɛn kalo tile joli ma le 15 Okali Sefula ni Ala sɔnna an bɛ jamana fo Mali jamana awɔ u y'an labɛn kosɛbɛ u y'an labɛn pour que an ka taa jamana in kɔ kan ka segin donc Dieu merci i ka ni ce Mali Ala ka barika don n bɛ taa jamana min na Ala ka barika don Sefula dɔw kɛlen bɛ ka pajiw dayɛlɛ ka Seku Amadu ani Sefula k'u bɛ nana Abidjan ko fɔra ko wolodon nasi ka ni dɛmɛli banna ko mɔgɔw ka don paji kɔnɔ ko k'u tɔgɔ sɛbɛn Sefula e sigilen filɛ e ni ne ye paji sɛbɛn yan an y'o kuma fɔ maa ye yan kabini Ala ye n da ne ma kalanden kelen sigi dugu la pourquoi ne siranna u ka nin ɲɛ maa mago tɛ sa ko Seku Amadu ni maa o maa ye dɔrɔmɛ kelen di wali i yɛlɛla groupe dɔ kan a tɔgɔ ye di ko Seku Amadu de y'u bila a la ne tɛ bi wa n tɛ sini Côte d'Ivoire fara diɲɛ jamana o jamana kan Facebook do YouTube do wa o kelen do groupe Seku Amadu o de bɛ yen bɛɛ t'o kan o bɛ Facebook sanfɛ fana bɛɛ t'o kan danayamɔgɔ dama de b'a kan ni u b'u bila ka na u bɛ fɛn min kɛ u bɛ muso kundani dɔw photo bila ka na i bɛ don a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u kɛn bɛ ka sɛw kantigɛ kɛ boliw kan ani portefeuille e ni Ala cɛ adamaden ka magoɲɛ nafolo bɛ se sɔrɔ portefeuille dalen la i tɛ t'i mago la e yɛrɛ min bɛ t'i sigi o tɛna i tɛ kɛ hakilimaya foyi tɛ nafolo la gɛrɛsɛgɛ kɔ hali ka kɛ fanga tigi ye gɛrɛsɛgɛ ni gɛrɛsɛgɛ in baara la o de b'i k'a ye maa o maa ko a bi sɔrɔ cogo wɛrɛ la tu ale min taara a tigi ka fisa ye Seku Amadu de y'a ta fɔ k'a bɔ a la nin a fɔra Mali autorité wulilen don k'u jɔ a tigiw kan a bɛ Facebook kan fan bɛɛ ne yɛrɛ sigi bɛ mobili kɔnɔ n bɛ ka a kuma fɔ ni maa o maa y'i tugu ka don a da fɛ a pajiw la ko Seku Amadu ko ale ka kalandenw kalanden tɛ ne bolo dugukolo sanfɛ ni kalanden min y'a yɛrɛ di an ma Abidjan wali diɲɛ dugu o dugu an b'i sigi n'i sigira yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ sigi cogo in na k'a fɔ tan diɲɛ bɛɛ b'a mɛn kalanden ye karisa ye karisa bɛ nin yɔrɔ la n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a k'a fɛ ne b'o de kɛ mɛ ka t'i sigi nkalon ni namara ni janfa kɔfɛ k'i bɛ mɔgɔw mago sa i karamɔgɔ ye ne yɛrɛ ma $1,000,000 minɛ mɔgɔ bolo e ka t'i sigi nkalontigɛ la walahi ni mɔgɔ mɔgɔ i ka wari d'a ma i y'a di fu de ma ne tɛ o tuma na maa min y'a kɛ bɛɛ k'i ci bɔ a la fana kɔlɔsi in n'a mɛn da ka kɛ seere ye min kɔlɔsi in n'a mɛn da ka kɛ seere ye Seydina Umaru ko ten ko dɔnni dɔw bɛ yen k'an kana bɛɛ fɛ alijinɛ o ye Ala ta de ye e ta don wa ne t'e don a la wa e tɛ ne don bon ni maa min ye dɔnni k'i bɛ don dɔnnibaw rɔ k'u kɛ cogo jɔ an n'a yɛrɛ la ko dɔnnibaa wɛrɛw bɛ yen i tɛ min cogo dɔn a bɛ faamu donc sisan u yɛrɛ bolo olu ka kumakan kelen n'a sɔrɔla vocali ne b'u ta cɛ n'o de ye donc u ka kumakan sɔrɔla Mali autorités u ye baara sɛgɛsɛgɛli kɛra ka ban u donna kɔnɔ pajiw la k'a si dɔn jɔnw don donc kumakan min sɔrɔla ne bɛ nin bɛɛ de bila f'u ka balo bɔgɔ la yanni san wɛrɛ cɛ kaburu n'u ma san n tɛ lafiya
non ne kɔni anw mɛ kɛ anw pilote b'a ka yira diɲɛ la a b'i yɛrɛ fa o voilà donc a dabɔlen de hejiko t'o la foyi t'o la ne yɛrɛ tɛ miiri o la hejiko ma a ka ja alijinɛ ye ala de ta ye n'ala ye min don a i ta don mais manamanamaw kɔni an n'olu don kaburu de kɔnɔ anw t'i don alijinɛ kɔnɔ mais n'i y'an janfa an ye si don kaburu kɔnɔ donc sisan o min bɛ sen na bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la diɲɛ dugukolo sanfɛ Kodiwarikaw aw k'a kɔlɔsi kosɛbɛ Italikaw n y'a dɔn u ye maa min wele Italika dɔ b'a la Angolaka dɔ b'a la Guinée Équatoriale u ye nin bɛɛ kɛ donc u bɛ k'u wele ni Seku Amadu tɔgɔ ye n t'u dɔn bi n t'u dɔn sini n t'u dɔn kalannen tɛ n bolo ni kalannen bɛ yen a k'a fɔ ko ne y'ale ka kalannen ye n'o kɛra Ala sɔnna Isa dɔw bɛ f'i ye n'i ma santi seli Ala ye bilen diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ kɛ géré min kɔlɔsi in kɛ géré n'i y'a jira a kan nkalon tigɛ n'i ma santi seli Ala ye diɲɛ kɔnɔ tuguni anw ka dɔnni anw n'an ka hɔrɔnya sigi mɛ an tɛ se maa ma mais n'i sera mo i n'a dɔn k'i sera dɔnni ma Ala ye layidu di dɔw ma donc o de bɛ ko in kɔnɔ o tumana mɔgɔw k'u janto ko in na an tilar'o la kan maa minnu b'a la n'u y'a dabila enquêtekɛlaw y'a bɛɛ bɔ k'u yira an na ko nin b'a la mais nin y'a dabila nin b'a la nin b'a la dɔw bɛ Kodiwari ye u sigi mɛ Ala sɔnna u bɛ n'a ye u bɛ n'a ye u bɛ n'a dɔn k'a fɔ de ko diɲɛ tɔ bɛ yen olu sigi mɛ min tɛna dɔnni tɛ dɔnnibaa de bɛ yen mais u bɛ n'a ye Banikɔ Amadu kelen Ala bɛ se dɔ da don dɔ min ka bon yɛrɛ ye mais bi Banikɔ Amadu kelen e bɛ t'i yɛrɛ sigi k'i kɛ ne ye ko dɔw taara Buwakɛ don dɔ ko Seku Amadu ka kalandenw don k'u bɛ arajo la ŋanamu u bɛ arajo la muso dɔ nana ne wele i ko ka Sonzani nogo a ma fɔ k'a kɛ fura in na n ko Sonzani nogo kɔhɔ a t'o dira a dɔw tigiw ma k'o dun Sonzani nogo bɛ taa kɛ mun fura la a b'o bɔ k'o dala ni nin manamanakaw ye kabini Ala ye n da Sonzani n'i y'a di ne ma ne t'i dun yɔrɔ si dɔn Sonzani la ni k'a jeni k'a jira dɔrɔn an k'a kɛ naji ye ko mun nogo bɛ taa kɛ fɛn ye bon nin ye manamanakan ye n ko a ma e bɛ ka nin kuma min fɔ hakɛ to tan dɛ maa min ye ko in lase ma a tigi ka numéro di yan Seyfula nin mɛnɛkɛla dɛ wa nin falen bɛ Abidjan dɛ Seku Amadu ladegebaw ka mɔgɔw mago sa u tora wala u tora la ni Ala sɔnna Kodiwari autorités fana contacté tɔ don Ala sɔnna tɛgɛ bɛ d'a bɛɛ kan wa ne sigilen don min yɛrɛ ma ye o i satɔ don nin na nin kɔlɔsi min kɛ géré a tigi satɔ don wala Isabu Ala sa ne t'a kunba dɔn ne t'a wuli dɔ kɛ a bɛɛ bɛ sa minnu bɛ k'a kɛ a bɛɛ bɛ taa kaburu kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ quoi. Ça veut dire maa maa bɛ fɛ ka kuma in kɛ quoi kuma i fɛ WhatsApp. I bɛ kuma ne fɛ. Seku Amadu ka numéro ye fila de don. 00223 519 19 99 40 ou bien 66 57 41.